Mali barakelaw ka bolodi ɲama jɛkuluba min be ni a bɛ fɔ a ma ko INTM olu ka kongɛrɛ 13 baaraw daminɛna kunu. An ka fanga sinamatɔnw ka ɲɛma ale wulila ni ka a kunda tungarankew ka jɛkulu min be ni a bɛ fɔ a ma ko CSDM. Bolodi ɲama anw ka jamana ani Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ wasa min ye an ka lakana sabatibaw olu dɔnko bɛ bonya cogoya min na. O de ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan k'o di aw ma. Bi sibiridon rajaba kalo tile 16 hijira san 1440. Aw bisimila aw ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na kuma ɲɛbila la kunu jumado marsi kalo tile 22 san 2019 min ye anw ka jamana barakɛlaw ka jɛkuluba min be ni a bɛ fɔ a ma ko INTM olu ka kongɛrɛ 13 baaraw daminɛna. Sumelu Bube Mayiga ale kun bɛ kɛnɛ ka fɔ ka taa se Yakuba Katile ma. Sumu yataraka sereyaw an ka jɛ ka ɲamada olu fɛ. Kunungo Mali barakɛlaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jɛkulu mun be yen n'a bɛ wele ko INTM u y'u ka sigi 13 kɛ CCB kɔnɔna na. Sigi kɔnɔna na an ka ministriw ka ɲɛma Sumelu Bube Mayiga tun be yen ani baarako cakɛda ministri ɲɛma Madame Jara Arakitala ale fana tun be yen ka fara jɛkulu yɛrɛ ɲɛma ka Yakuba Katile ani maaba caman wɛrɛ. Sigi baara daminɛna Yakuba Katile fɛ ni miniti 1 tasi bila ye ka ɲɛsi u baara ɲɔgɔn mulu banna san tɛmɛnenw na. INTM ɲɛma Yakuba Katile a y'a jira k'ulu baara ɲɔgɔn mulu banna k'u banna k'u cɛsirilen to walasa Mali baarako bɛ se ka yiriwa cogoya min na, Mali baarako bɛ se ka taa ɲɛ ani Mali baarakɛlaw bɛ se k'u ka hakɛw sɔrɔ cogoya min na Mali kɔnɔ. Hali n'a sɔrɔ u tun tɛ dugu kelen na, u tun tɛ kan kelen fɔ, u ka laadala ko kun tɛ kelen ye. Baarakɛla ninnu bɛ hamina ko kun ye Mali baarako yiriwali ye. INTM ɲɛma y'a jira ko ni sigi kama maa 200 bɔɲɔngo de bɔra u ka dugu la walasa ka n'u baara ɲɔgɔn tɔ ka ciw lase. O maa 200 na fana a y'a jira k'u caman ye gɛlɛya sɔrɔ u natola Bamako yan nɔ. A y'a jira fana ko mɔgɔ 100 ninnu caman ye gɛlɛya sɔrɔ sira ka u natola ka da jamana yɛrɛ cogoya kan an bɛ don min ko bi. An ka ministriw ka ɲɛma Sumelu Bube Mayiga a y'a jira k'ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni sigi ɲɛ ka da ka ale yɛrɛ kɛra INTM ka kuma lasela ye kunnafonidilaw tɔgɔ la san 1987 wagati. O hokumu kɔnɔna na ministriw ka ɲɛma Sumelu Bube Mayiga a ye hakililajigi caman kɛ. A ye foli fana kɛ ka ɲɛsi INTM baarakɛla caman ma n'o bɛ tali kɛ Bakari Karambe, Boyise Tarawele, Usman Niare, Mamadu Surake Bacili, Ise Dukure ani baarakɛla caman wɛrɛ fana. Jateminɛna Sumelu Bube Mayiga a ko k'a daminɛ san 2013 la ko kana bila ko gouvernement ye fɛn caman de bila sen kan walasa baarakɛlaw bɛ se ka yiriwa sɔrɔ u ka baara kɔnɔ cogoya min na nka ko o bɛ na taa k'ulu kelen n'u ka gɛlɛya caman sɔrɔ l'école ko fanfila la ko l'école karamɔgɔw ye laɲini 10 de kɛ ko gouvernement ye laɲini 7 de sabati k'u ka laɲini 3 mun tora ko 2 wari bɛ taa fo miliyari 3 la ko laɲini laban n'o bɛ tali kɛ u ka sosara wariko la ko wari bɛ taa fo miliyari 55 la k'an bɛ don minɛ ko bi ko wari ti gouvernement bolo fɔlɔ. A y'a jira fana ko laɲini caya kama ko gouvernement bɛna sigi belebele bolo da walasa bɛn ka se ka sabati Mali baarako la. Baarakɛlaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jɛkulu ka ni sigi 13 in bɛna kuncɛ bi n'u ka cakɛda wɛrɛ bilali ye sen kan walasa hali bi baarakɛlaw bɛ se ka u ka hakɛw sɔrɔ cogoya min na gɛlɛya min bi Mali baarako la o bɛ se ka ban cogoya min na. Kunu jumado marsi kalo tile 22 san 2019 Mali fanga sinamatɔnw ka ɲɛma Sumaila Sise ale wulila ni ka a kunda tungarankew ka jɛkuluba min be ni a bɛ fɔ a ma ko CSDM wasa a bɛ se ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye min ye sigikafɔ minnu bɛ ka boloda an ka jamana kɔnɔ donna nataw la. Amadu Ɲambele ale ka walawalaliw an ka jɛ ka ɲamada olu fɛ. Fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔba wasaden Sumaila Sise ale ka nin tagama ka taa bɔ Conseil supérieur de la diaspora malienne Jabala la n'o ye tungarankew ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min be anw ka jamana kɔnɔna na. O bɛ bila minɛn kɔnɔna na gɛlɛya min yɛrɛ be anw ka jamana kan nin wagati laban ninnu na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ ka ɲɛnamaya la ka taa se sɔrɔ ma ka taa se politikiko bunnaku gɛlɛya minnu be anw ka jamana kɔnɔna na. Fanga sinamatɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Sumaila Sise ale ni jamakulu caman tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin tagama in na ka taa se Conseil
supérieur de la diaspora malienne yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ma Mohamed Chérif Haidara ani a ka tɔndenw tɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen minnu bɔra jamana wɛrɛ ka kana ni kɛnɛ kofɔlen kan. O kɔfɛ da kɔni nana don tungarankew yɛrɛ ka gwɛlɛyaw la ka caman ɲɛfɔ la. An bɛ don minɛ komi bi n'i ye tungarankew yɛrɛ ta k'a lajɛ u ka laɲini fanba dɔ ye an bɛ don minɛ komi bi u yɛrɛ bɛ se ka wasadenw sɔrɔ u yɛrɛ tɔgɔ la cogo min na Mali yɛrɛ wasabulon kɔnɔna na ka taa se cakɛ bondaso min yɛrɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko institution conseil économique social et culturel u yɛrɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ wɛrɛw sɔrɔ kɔnɔna na cogo min na da nana don nin bɛɛ lajɛlen na. Fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔba Ismael Sise ale tilara ka dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. An ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan o pilasi ka bon an fan fɛ o pilasi ka bon an fan fɛ dɔw yɛrɛ b'anw na dɔw ye député ye an ko ni pilasi ka bon Mali kan k'a dɔn u ye Mali kan ka jɔyɔrɔ di o de kama an ka document na an ye min di président ma a filɛ nin ye an y'a f'u ye an bɛ min ɲini u yɛrɛ ko k'a ka dɔgɔ an ko député o ka kɛ 15 ye an ko ni sénateur ko b'a la ka kɛ 10 ye ni conseil économique social mɔgɔw b'a la ka se ka kɛ milieu pour que pilasi ka sɔrɔ jamana bi na mɔgɔ saba o de bɛ o conseil des collectivités la an ma fan da la dɛ an y'a sɛbɛn an y'a di jamana parti bɛɛ ma an y'a di association bɛɛ ma k'an ka ŋaniya yira o fan fɛ parce que baara min kɛ an bɛɛ b'a dɔn du caman bɛ yen u bɛ balo maliyɛn de l'extérieur yɔrɔ caman bɛ yen ni maliyɛn de l'extérieur tɛ a y'a sɔrɔ farafara de tun lajɛ an ye vote kɛ an y'a y'u an dɛmɛ an ye vote kɛ an y'u hakili ye cogo min a daminɛ o a vote tuma o vote kɔ kan o bɛ da kɛ mais o ka président an ye ɲɔgɔn dɔn an ye ɲɔgɔn baro a bɔra teriya la a kɛra balimaya ye sumaya min bɛ jamana kɔnɔ kuma ɲɔgɔnya min bɛ jamana kɔnɔ hali n'ale ta bɛɛ a nɔ b'a la o tila fɛ visite sɔnni ma kana sɔnni ma an k'a kɛ tan an kana kɛ tan dogotogoli la i y'a fɔ n'o ye u b'a fɛ ka barika da maliyɛnw bɛɛ ta ka barika da k'a fɔ a ye vraiment a ye min kɛ a bɛnna ma donc Mali ko de don o de bɛ bɛnna n b'a fɛ ka min fɔ maliyɛnw ye an ka maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan ka gɛlɛn ka ko ka gɛlɛn o de kama an y'a k'an ka programme na ko consulat kan ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka ca yɔrɔ yɔrɔ an ka consulat kɛ an ka consulat ɲɛnama kɛ o k'a dɔn u taara min na u taara olu de kama u ma taa u yɛrɛ kama donc n b'a fɛ k'u fo tuguni k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye an nalen yan an y'a yir'u la k'an b'u ka disposition n'an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'a kɛ mais an ka jɛ ye tiɲɛjɛ de nkalon t'a la an mara tungarankew ka fara ɲɔgɔn ka kuluba min filɛ nin ye n'an ko a ma ko conseil supérieur de la diaspora malienne a ɲɛmɔgɔba Mohamed Chérif Haidara ale kɔni fana y'a yira k'a fɔ wulikajɔ min bilalen don sen kan ale yɛrɛ ka tɔn fɛ a tilara ka o nisɔndiya kelen fana yira kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ walasa basigi ani kolosuma min na anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Wa an hamina ko ye fɛn min ye o ye Mali basigi de ye malidenw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn bolo cogoya min na diɲɛ bolo ka Mali tajɛ o de y'a ka hami ye o de y'a ka hami ye donc a y'a dɔn k'a fɔ ko Mali tɛ se ka dilan mɔgɔ kelen bolo a tɛ se ka dilan mɔgɔ fila bolo fo bɛɛ ye bolo di ɲɔgɔn ma pour que Mali kɛ taa ɲɛ an y'a ye mɔgɔ min ye a sɔnna ka fɛn min kɛ a sɔnna ka fɛn min to ye Mali kɔsɔn an kɔni ma mɔgɔ ye min sɔnna k'o kɛ an minnu sigilen bɛ kɔ kan an kunna yɛlɛlen don an taara yɔrɔ la parce que an bɛ exemple di ale de ma donc fɛn min de don aw bɛɛ kan k'o faamu Mali ko de don a ye Mali bila bɛɛ sanfɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ala y'a kɛ fɛn min kɛra bi basigi min bi sen na bi i ka dɔn mɔgɔ min tɔɲɔnen ne ko yafa ma e min ye yafa deli o tɛ dɛ min tɔɲɔnen min yafara o de don. Nin tagama min kelen filɛ nin ye ka na bɔ conseil supérieur de la diaspora malienne yɛrɛ ja Balla la nin b'a yira k'a fɔ tungarankew u jɔyɔrɔba bɛ anw ka jamana sigi ni a ɲɛnamaya yɛrɛ la. Bolodi ɲɔgɔnma anw ka jamana ani Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ min ye an ka sarawisi olu dɔn ko u bɛ se ka bonya cogoya min na hakaja fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na Mali bɛn ani a basigiko kibaru bɛɛ lajɛlen na. Amadu Ɲamele ale ka walawalalu an ka jɛ ka ɲamada olu fɛ.
Diɲɛ setigi jamana ba min bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko Irisiw ka jamana ka kɛɲɛ ni gwɛlɛya min bɛ anw ka jamana kan ni wagati laban ninnu na u kɔni ye bɛnkan dɔ sɔrɔ Irisiw ka jamana ani Mali yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa u yɛrɛ tɛgɛ bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na anw ka nantigilakaw ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ ma ko sɔrasiw olu yɛrɛ bɛ se ka labɛn cogo min na k'u kɛ maa jolenw ye maa ni na minɛnw ye o baaraw kɔni sabatira Irisiw yɛrɛ ka jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana marabolo yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'an ko ma ko premier ministre ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Dimitri Medvedev ale kɔni ye cɛsiri bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa nin bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔ bilalen filɛ nin Mali yɛrɛ ni Irisiw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni Irisiw yɛrɛ labanna ka na sɔn a ma a kɔni bɛna tali kɛ waleya mun na o de ye Mali yɛrɛ nantigilakaw n'an ko ma ko sɔrasiw u ka labɛnni o bɛ se ka kɛ ka taa sira min wɛrɛ fɛ da kɔni nana don la k'u bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a dɔ kɔni ye a bɛ fɔ min ma ko ingénierie o de ye kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ walima kɛlɛ yɛrɛ bolodali fɛɛrɛw o minɛn bɛ se ka sabati cogo min na anw ka sɔrasilakaw yɔrɔ ka tila k'u kalan fɛnɛ minɛnw la minnu kɔni kelen don diɲɛ yɛrɛ dɔɔni senkuraw ye bibi in na min b'a to kɛlɛ yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na olu bɛɛ lajɛlen bɛ a hukumu kɔnɔna na fɛn min ye dɔgɔtɔrɔlakaw yɛrɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ n'olu jɔgina sɔrasi dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ka se ka cɛsiri bila sen kan walasa ka se ka olu maaw kisi ala ta kɔfɛ olu lakolokololiw bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan o kɔfɛ bolodi ɲɔgɔnma kɔni bɛna kɛ Irisiw ka jamana ani Mali yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa basigi ani kolosuma o yɛrɛ bɛna anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ seleke naani tɔnba n'a bɛ fɔ ma ko ONU u ka lakɔlɔsili hukumu kɔnɔna ye o kɔfɛ Irisiw kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati laban ninnu na jatigɛwale min kɛlen don k'i kunda anw ka jamana kan u yɛrɛ b'a fɔ min ma ko terrorisme walasa Mali yɛrɛ bɛ se k'i kɔ da o kɔ la cogo min na Irisiw kɔni ye layidu di k'a fɔ u bɛna dɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen na nin tɛgɛ di ɲɔgɔnma min kelen filɛ nin Mali yɛrɛ jamana ani Irisiw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ waati kɔni t'a la k'a fɔ dan kɔni bɛ se ka sigi nin baara in na fo n'i y'a sɔrɔ jamana dɔ kɔni y'a ɲini a kɛra Mali yɛrɛ jamana ye saw a kɛra Irisiw yɛrɛ ka jamana ye ka se k'a fɔ i yɛrɛ bɛ n'i sen bɔ nin jɛɲɔgɔnya in na ne tɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ma siganti a la k'a fɔ baara ninnu bɛna dan nin wagati in na nin san hakɛ in na nka baara ɲɔgɔnya min kɔni filɛ Mali jamana ni Irisiw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna to sen na kudayi fo n'a kɛra jamana dɔ kɔni y'a ɲini san dɔ la k'a fɔ i bɛ n'i sen bɔ nin baara ɲɔgɔnya in na nin tɛgɛ di ɲɔgɔnma min kelen filɛ nin anw ka jamana ni Irisiw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔni bɛna kɛ maa caman fɛla ko ye bari jɛkulu dɔw yɛrɛ tun ye wulikajɔ kɛ wagati tɛmɛnenw na anw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la GPM maaw k'a ɲini Mali yɛrɛ ni Irisiw ka jamana u yɛrɛ bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na bari n'i ye Irisiw yɛrɛ ka jamana ta k'a lajɛ diɲɛ setigi jamana ba don wa kɛlɛkɛminɛ jolenw fɛnɛ b'u u ka jamana bolo wa n'i yɛrɛ ye diɲɛ yɛrɛ kɛlɛbolo yɛrɛ ta k'a lajɛ bibi in na ka se Siri yɛrɛ jamana ma ka taa se diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw kan kɛlɛ kɔni bɛ yɔrɔ mun na Irisiw kɔni u jɔyɔrɔ fa u jamana kofɔlenw kan o b'a yira k'a fɔ don n'a natɔlaw la Irisiw fɛnɛ bɛna anw ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka na anw ka nantigilakaw n'an ko ma ko sɔrasiw ka se ka na olu ka labɛn tɔw sabati halisa min ye grève ko ye o kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ bawo min ye an ka jamana cakɛbolo minnu ka baara bɛ nafolo ko koɲɛw bɛɛ lajɛlen ma ani sɔrɔ yiriwali hakaja an ka baarakɛlaw ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen olu ye a jira k'a fɔ ko u bɛna baara bila boloda avril kalo natɔ tile fɔlɔ wa u ye a jira k'a fɔ grève kofɔlen kɔni ko a bɛna taa fɔ tile 19 na Maimuna Kulubali ka seereyaw an ka jɛ k'a ɲamada olu fɛ an ka Mali kɔnɔ kunnafoniw na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan e ko Maliko kɛlen tɛ dɔni dɔnguma ye sabu ni wagati laban ninnu na Mali baarada caman bɛ ka baarabilaw boloda k'o sababuya kɛ k'u ka laɲiniw ma sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la présidence ni primature dafu ka fara FDM kan fo kana se DRH ale ni CPS ma ni ninnu bɛɛ lajɛlen dafu ka fara Mali ministre baarada so dɔw kan olu ka lafasatɔnba minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma coordination des comités syndicaux olu maa ninnu ka wagati laban ninnu na olu ka baarabilaw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ bɛn tun kɛra kan k'a fɔ ko n'u ka laɲiniw ma sabati jamana gouvernement fɛ k'u bɛna baarabila wɛrɛ boloda ni o baarabila sɛbɛnw bɛna bila UNTM ni o fɛnɛ ye faso ka baarada-jɛkulu ka lafasatɔn ye jateminɛw ye a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la UNTM ka bureau min sigilen don ni o yɛrɛ secrétaire général ye Yakuba Katile ye ale n'a ka maaw ka jateminɛw kɔnɔna la u y'a ye k'a fɔ laɲini o laɲini ni u kɔni ye o ŋaniya u ka laɲiniw yɛrɛ ma se ka sabati cogoya si la ministre min sigilen bɛ Mali baarakow kunna n'o ye ministre du travail et de la fonction publique chargée des relations
avec les institutions ni o yɛrɛ ɲɛmaaba ye madame Jara Arakitala u ye a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ale ni bɛnkan sɛbɛnw minnu bɛ ka tɛmɛ u ni UNTM ni ɲɔgɔn cɛ ni y'o sɛbɛn ninnu ta k'a lajɛ ko a si jaabiw ma bɔ jaabi la min kɔni bɛna kɛ UNTM maaw kɔni nimisi wasa ko ye o bɛnkan sɛbɛn ninnu si ma se ka u ka laɲiniw sabati o hukumu kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ko u bɛna baarabila boloda min kuntagala bɛ taa se tile 19 bɔɲɔgɔnko ma ni a bɛna daminɛ tɛnɛ avril kalo tile fɔlɔ ka taa a se avril kalo tile 19 ma san 2019 ni u y'o baarabila sɛbɛnw yɛrɛ bila ka ban nin baarabila jɛkulu kofɔlen ninnu ɲɛmaa dɔ ni o fɛnɛ tɔgɔ ye Isa Sinayogo ale ye fɛnɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin u ka ɲɛmaw ma a bɛ fɔ min ma ko service minimum ni maaw bɛ baarabila la maa damadɔ minnu ni olu bɛ taa baara kɛ maa dɔw kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko o maaw kɔni ma taa kunfɛ cogoya si la k'u ye conseil des ministres min kɛ ni o ye ministres ka ɲɔgɔn ye mun bɔra o kɔnɔna la bolo sinna maa minnu ma ko olu de bɛna o baara in kɛ o de hukumu kɔnɔna la a ko a ɲiminen don ɲɛmaw fɛ fo ka taa a se baarada jɛkulu ninnu ma u bɛɛ lajɛlen ka sɔn o hakilina ma hakilina min ni a ma taa kunfɛ u ko a taara ni sariya dɔw de ni u ka san 2018 o ɲɔgɔn ye tako 6nan kɔnɔna la ninnu bɔra kɔnɔ wa o yɛrɛ bɛ tali kɛ sariya sun dɔw la ni Mali yɛrɛ y'i bolo bila o sariya sun na n'a bɛ fɔ o ma ko liberté syndicale de l'organisation internationale du travail OIT nin kɔni ye fɛn ye ni nin ye sariya ye bolonɔbila kɛra Mali yɛrɛ fɛ ni sariya sɛbɛn in na ka kɛɲɛ ni san 1992 wagati ye a ko o service minimum min fɛnɛ kɔni ye sariya min ni maaw kan ka o fɛnɛ batu ni maa kofɔlen Isa Sinayogo a ka kuma datugu kumaw la a y'i kan kɔrɔtan kosɛbɛ k'a fɔ maa o maa de bɛ yen nin nɔ ko e ye jamana ɲɛmɔgɔ ye e bɛ baarada la e ka tila k'a fɔ k'i bɛ sariya sɔsɔ baaraw kɛ walima ka ko kɛ ko minnu ni sariya tɛ taa ni ɲɔgɔn ye ko o kɔni jaabiw olu kan ka taa jaabi Mali kiritigɛ soba min n'a bɛ fɔ yen ma ko Cour suprême an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala ka Mali gouvernement ani Mali baarada maaw kɔni farako ɲa an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala k'an ka Mali kisi ka bɔ kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔ an ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ kunkanko kibaruw lajɛ. Chadi jamana ka u ka sɔrɔsi maa 23 minnu kɔni bɔnɛna o nin na ka kɛ ni jatigɛwale yɛrɛ jɛkuluba min bɛ Nigeria jamana kan n'an ko ma ko groupe Boko Haram olu ka wulikajɔ dɔ senfɛ min kɛra kununko sufɛ ka dugu jɛ kunu yɛrɛ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Chadi finitigilaka maa 23 min bɔnɛnen filɛ a nin na wa maa 4 yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔgina nin wulikajɔ in kɔni kɛra Boko Haram fɛ ka taa bali Chadi finitigilakaw yɛrɛ la a bɛ fɔ dugu min ma ko Dangdala nin ye burusukɔnɔ dugu ye min ni a yɛrɛ bɛ Lac Chadi yɛrɛ kɛrɛfɛla la o ye jikɛnɛba dɔ ye min yɛrɛ bɛ u ni Nigeria jamana ka taa se u ni Cameroun jamana yɛrɛ dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛkuluba min filɛ nin n'a bɛ fɔ ma ko Boko Haram ni jatigɛwale yɛrɛ kɛ jɛkulu dɔw don n'i y'a sɔrɔ u kɛlen don ka Nigeriakaw yɛrɛ gan u kamana na nin waati laban ninnu na Niger jamana ka taa se Chad jamana ma Cameroun jamana u ka wulikajɔ bɛ sabati ni jamana kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na nin waleya min kɔni kelen filɛ nin ye Chadikaw fɛ yen nɔ Chad yɛrɛ jamana faama n'o ye Idrisi Déby ale kɔni ma nin ko bila da girinda la u ka kɛlɛdaga yɛrɛ ɲɛmɔgɔba a bɛ fɔ min ma ko chef d'état major ale kɔni wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ni a yɛrɛ tɔgɔ ye général Brahim Mahamat Saleh ale yɛrɛ kɔni bɛ nin jɔyɔrɔ in na a bɛ san 6 bɔɲɔgɔnko bɔ a nɔrɔ falenna ni maa min o de ye Taher Erda ale de bilara u ka kɛlɛdaga in ɲɛmɔgɔba jɔyɔrɔ la ni an b'a fɔ ma ko chef d'état major général de l'armée kibaruya y'a yira k'a fɔ nin maa kofɔlen min filɛ nin ni a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la n'o ye général Brahim Mahamat Saleh o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Chad yɛrɛ sɔrɔsilakaw ka to ka falen kɔni don la ka dɔ bɔ dɔ kɔni jɔyɔrɔ la ka taa ni dɔ ye dɔ jɔyɔrɔ dɔ la nin finitigila ka kofɔlen kɔni tɛ ko o baara sabati cogo si la ni ye Chad yɛrɛ finitigilakaw lajɛ sɛgɛn kɔni de b'u ka nin wagati laban na bari ni dɔ bɔra jamana dɔ kan ka taa jamana wɛrɛ kan wa o tɛ lafiya da sɔrɔ cogo si la o de kɛlen don gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Chad yɛrɛ finitigilakaw ma o de y'a to nin jɛkulu min filɛ nin n'an b'a fɔ a ma ko Boko Haram maa min na nin maaw kɔni tun bɛ sunuya la o de nana bin nin finitigilaka kofɔlen ninnu kan maa 23 ka se ka o bɔnɛ ani na maa 4 bɛ yen nɔ minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔginen don an bɛ don min na i ko bi Farafinna cɛmancɛ jamana min bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko Cameroun araba tɛmɛnen na lakɔliden 20 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni tun jasura ka tunu ni u ye soni kungo cɛ a bɛ fɔ min ma ko kidnappé nanzarakan na ni lakɔliden 20 in kɔni u bɛɛ lajɛlen seginna ka na u ka denbaya la kununko juma hali ni y'a sɔrɔ kuma caman kɔni fɔra a ko nɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ninnu kɔni tun ye lakɔliden wa ndolacilaw yɛrɛ tun don u ka sanfɛ kalanso dɔ kɔni bɛ yen nɔ ninnu tun bɛ kalan kɛ yen nɔ ni lakɔliden kofɔlen ninnu kɔni tun jasura maa dɔw fɛ minnu kɔni bugula
latigɛ ma se ka dɔn. Bari ni ye Cameroun jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ, a bɛ fɔ fan dɔ ma ko anglophone n'o ye anglais kanfɔlaw yɛrɛ ka yɔrɔ ye. Wa fan dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ, faransi kanfɔlaw yɛrɛ ka fan de ye o yɔrɔ ye. Ni ye anglais kanfɔlaw ka fan yɛrɛ ta k'a lajɛ, kɛlɛbolo dɔ kɔni wililen dɔ yen nɔ. A bɛ fɔ min ma ko groupe séparatiste minnu kɔni bɛ k'a ɲini u ka anglais kanfɔ yɔrɔ in kɔni o bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ sɔrɔ cogo min na. Olu dɔw kɔni jalaki binnen don k'a fɔ olu de tun ye ni lakɔliden kofɔlenw jaso. Ni lakɔliden minnu tun jasora araba tɛmɛnen kununko juma n'u labilara, a yirala k'a fɔ a bɛ fɔ musaka min ma ko rançon nazarakan don, k'a fɔ o de sarala bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna kunkɔrɔ walasa u yɛrɛ bɛ se ka na u ka denbaya la cogo min na. Kibaruya y'a yira k'a fɔ dɔw yɛrɛ kɔni ye 20,000 sara u ka maaw kunkɔrɔ, wa dɔw yɛrɛ ka nafolo sarata taara fo 1,000,000 bɔɲɔgɔnko la walasa ni lakɔliden kofɔlen minnu filɛ nin u yɛrɛ bɛ se ka segin ka na u ka denbayaw la cogo min na. Hali ni y'a sɔrɔ ni lakɔliden kofɔlen minnu filɛ nin u bɛɛ lajɛlen ɲuman seginna ka n'u ka denbaya la, nka kibaruyaw y'a yira k'a fɔ kiri dɔw bɛ yen nɔ ka taa se jɔginin da don misɛnnin dɔw ma, olu kɔni yera ni lakɔliden kofɔlen ninnu dɔw fari la. Adamadenya hakɛ sabati tɔn min bɛ nin jamana kofɔlen kan n'o ye Cameroun jamana ye, Agfor Kongo, ale kɔni ye a yira k'a fɔ nin ye wale min ni a bɛ ka to ka kɛ nin yɔrɔ mara la kuma bɛɛ. Maaw kɔni bɛ sɔrɔ min bɛ maaw jaso ka tununu u ye soni kungo cɛ ka tila ka musaka ɲini u bɛɛ lajɛlen somɔgɔw fɛ. O kɔni ye gɛlɛyaba de fo Cameroun yɛrɛ faamaw ka wuli ka jɔ kɛ a ko la walasa dan bɛ se ka sigi nin ko sugu ninnu n'a ɲɔgɔnnaw na cogo min na. Gabon don kibaruyo la mun ye Gabon jamana ɲɛmaa ye Ali Bongo ale ka segilu kuma bɛ sina bi sibiri donya na. Hakilila jigila Gabon jamana ɲɛmaa Ali Bongo ni y'ale kalo 5 de ye a ka jamana kɔfɛ k'o sababu ye kɛ tension bana ye. Bana in kun taara n'a ye Arabi Saoudite, o kɔfɛ bana in sera n'a ye Maroc. A ka ni segilin kelen don nisɔndiyaba ye a ka parti mɔgɔw bolo ani a kanubaw bolo Gabon jamana kɔnɔ. Ka d'a kan u kelen don ka ɲɛnajɛba boloda a kunbɛli kama ani u ye t-shirt caman ne dilan a kunbɛli kama. Gabon vice-président n'o ye Pierre Clavier Gangaba ye ale fana ye welewele lase Gabon jamanaden bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ka bɔ iko kolokulu ka to ka jamana ɲɛmɔgɔ kunbɛn n'o ye Ali Bongo ye. Nka o bɛɛ n'a ta sigasiga caman bɛ Ali Bongo ka segiliko la ka d'a kan jamanaden dɔw bɛ olu danta la n'a sɔrɔ Ali yɛrɛ de bɛna segin, n'a sɔrɔ a nɔgɔyara, n'a sɔrɔ a bɛna se ka jamana mara hali bi. Siri jamana ka eko nɔgɔya da tɛ ka don u ka kɛlɛ la de min ni a bilalen don sen ka san caman kɛlɛ kɔfɛ. Bashar al-Assad ni ale yɛrɛ Siri masakɛ kɛlɛ caman kɔni kɛra walasa ale yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la cogo min na, nka hali ni y'a sɔrɔ a ka jamana kɔnɔdenw kɔni ma se ka a kana bila cogo si la. Jatigɛwale jɛkulu minnu kɔni tun kelen don ka na a ka jamana yɛrɛ fankelen bɛɛ lajɛlen minɛ ka kɛ u sago ye. Wulikajɔ kɔni kɛra jɛkulu wɛrɛw fɛ, a bɛ fɔ min ma ko Force démocratique syrienne n'u b'a fɔ a ma ko FDS n'u jukɔrɔma tintinen don l'anglais yɛrɛ ka jamana ka taa se l'américain ka jamana ma. Olu kɔni ye dantigɛli kɛ kunungo k'a yira k'a fɔ dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Bakous. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko groupe état islamique n'o ye jatigɛwale yɛrɛ jɛkuluba ye diɲɛ kɔnɔ an bɛ don min komi bi. Olu yɛrɛ de tun kelen don ka ni dugu kofɔlen kɔni minɛ ka kɛ u sago ye, nka wulikajɔ kɔni kelen FDS maaw fɛ u y'a yira k'a fɔ jatigɛwale jɛkulu foyi tɛ bibi in na Siri jamana kɔni kan min kɔni kelen don ka dugu dɔ minɛ ka kɛ a sago ye. Dugu min ni o kɔni tun b'u bolo ne an bɛ se k'a fɔ o yɛrɛ tun ye dugu laban ye u bolo Siri yɛrɛ jamana kan, o de tun ye Bakous ye. Nka wulikajɔ kɔni bilalen sen kan anglais yɛrɛ ka jamana fɛ ka taa se américain yɛrɛ ka jamana ma ka ni jɛkuluba in kɔni dɛmɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Force démocratique syrienne. U kɔni kɛra sababu ye a bɛ fɔ min ma ko kalifaya ka se ka o daga kɔni bɔ Sirikaw yɛrɛ da la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kabiri juin kalo tile 29 san 2014 jɛkulu dɔ kɔni tun bilara sen kan a bɛ fɔ min ma ko groupe état islamique min ni a yɛrɛ tun fankelen kɔni bɛ Iraki jamana kan ka tila ka taa a fankelen yɛrɛ bila Siri jamana kan. Ni jɛkulu in ɲɛmaa tun tɛ maa wɛrɛ o de ye Boubacar al-Baghdadi. Ale de kɔni tun wulila k'i jɔ k'a fɔ ale yɛrɛ ye kalifa ye min bɛna sigi Siri jamana kunna ani Iraki yɛrɛ jamana kunna ka tila k'a ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ da ko groupe état islamique. Ni wulikajɔ min kelen filɛ ni jɛkuluba fɛ ka ɲɛsin Bakous yɛrɛ ma u yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la jatigɛwale kɔni jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ko dugu dɔ kɔni tun bɛ u bolo Siri jamana kan a bɛɛ lajɛlen minɛna ka b'u bolo, nka ɲininkali minnu bɛ yen nɔ bibi in na n'u o kɔni bɛ ka kɛ jatigɛwale jɛkuluba min filɛ nin n'an b'a fɔ a ma ko groupe état islamique a ɲɛmɔgɔba ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Boubacar al-Baghdadi a yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ don min komi bi a fɛnɛ bɔnɛnen don a nin na wa maa minnu kɔni tun bɛ a nɔfɛ olu carina u taara diɲɛ yɛrɛ fan jumɛn wa jɛkuluba min filɛ nin n'a bɛ fɔ o ma ko FDS olu ni Bashar al-Assad tɛ kan kelen fɔ nka olu na se ka
kangeli fɔ wa nunu bɛɛ lajɛlen ɲiningalen min gulonnen bɛ ka to siri yɛrɛ lahalaya la donna natɔlaw la fɛn minnu mana bɔ a la an ben'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Ni bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la min tele ɲɛsta ɲɛmɔgɔyaso ye o labɛn ni ka o di aw ma an b'a fɔ aw ye a kan bɛn don wɛrɛ ni ka ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ min ye bɛn ani basigi o ka sabati anw ka jamana kɔnɔ.